kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Bi ye juma ye juillet kalo tile 12 sanba 2 ani 19 kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne Seydou Sila maraka faama fɛ. Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔnɛ la radio Benka ale kumaso kɔnɔ 97.7 tɔmi kelen fiɲɛ suru ka bɔ Sugununkura la kunnafoni bakurubaw filɛ. Ministre ɲɛma Dr Boubou Cissé kunungo a ye bisimilali kɛ Kuleganyan fan fɛ. Ministre ɲɛma dagayɔrɔ la a bɛɛ ɲɛminɛ ko fɔ Union européenne o tɔgɔ la. Vérificateur général a ka bolonɔbila sɛbɛn rapport 2018 a dankɛnɛmayara k'a di jamana ɲɛma ma juillet kalo tile 9 tɛmɛlen. Kulum bɛ n'an ko ma cadre de l'Alliance des forces démocratiques du Congo et alliés AFDCA a ka tɔnden maa caman olu jiginna bolonfurancɛw kɔnɔ kunungo u ka dusumakasaya k'u dankɛnɛmaya. Dungɔrɔ la kumabaw olu de ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. An bɔra k'a fɔ sisan ministre ɲɛma Dr Boubou Cissé a ye bisimilali kɛ kunungo Kuleganyan fan fɛ ministre ɲɛma dagayɔrɔ la primature a bɛ ɲɛminɛ ko fɔ diplomatie Union européenne o tɔgɔ la Federica Mogherini n'ale ye ɲɛma danga ɲɛ commission européenne o kɔnɔna na ani a nɔnama caman u tun bɛ ɲɔgɔn fɛ sigika kuma a bolila baaraɲɔgɔnya o jidili Mali ani Union européenne o ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanda baaraw olu hukumu kɔnɔna na fo ka taa se adamaden minnu ni degun ser'u ma dɛmɛdonɲɔgɔnya bɛ se ka ɲɛsin olu ma cogo min na adamadenya bɛ se ka jidi Mali kɔnɔ cogo min na ni sɔrɔbolo k'o yakubaya. Ministre ɲɛma a kɔni ye gouvernement ka laɲiniw a y'olu dankɛnɛmaya k'a fɔ gouvernement yɛrɛ ye fɛɛrɛ dɔ sigi sen kan mun bɛ sɔrɔbolo jidili ani ɲɛtaa sira kɛrɛnkɛrɛnnen ko fɔ n'an ko ma ko CRED 2019-2023 ko wa ko o wulikajɔw n'a ɲɔgɔnna caman k'olu de bɛ senna minnu bɛna kɛ fɛn min ye Union européenne olu ni jamana wɛrɛ cɛw baara o ɲɛminɛ Federica Mogherini ale ko Mali kɔni kɛra sanga ni waati olu ka ɲɛjɔyɔrɔ ye dɛmɛdonɲɔgɔnya o siratigɛ fɛ ko wa ko o baaraw k'olu na to sen na. Vérificateur général a ka san 2018 a rapport a kun kan bɔra dɛ san 2018 kɔni a rapport in a y'a ta ka di jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita ma juillet kalo tile 9 tɛmɛlen i n'a fɔ rapport tɔw a yirala k'a fɔ ko ko sɔsɔli caman kɛra jamana furuba nafolo a maracogo la dɛ. Rapport laban in n'a dira jamana ɲɛma ma vérificateur général kura fɛ n'o ye Samba Almahadou Babiye a ko sɛbɛn in n'i y'a lajɛ Université de Ségou o maracogo sɔrɔbolo sira fɛ wuti wala pharmacie populaire du Mali direction régionale du budget de Kayi ko sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra u cɛma ɲahan ka sababu kɛ wari tiɲɛta cɛyara nin yɔrɔ ninnu na u k'u ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ a bɛ baarayɔrɔ belebele tan bɔɲango a bɛ olu kofɔ mun yera kɔnɔ ko ɲuman tɛ k'a sababu kɛ wari tiɲɛta o de cɛyara kosɛbɛ kosɛbɛ jamana foroba nafolo o laraweli la. Farafina bunakun kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ République démocratique du Congo fɛn min ka dɔn k'a fɔ kulu min bɛ n'u k'a ma ko cadre de l'Alliance des forces démocratiques du Congo et alliés AFDCA olu kanuba maa 100 sigiyɔrɔma caman olu de jiginna bɔlɔn kɔnɔ kunungo k'a fɔ u b'u ka dusumakasaya k'o dankɛnɛmaya Bukavu o kɔnɔna na ka ɲɛsin Front commun pour le Congo ma FCC n'o ye jamana ɲɛmaakɔrɔ Joseph Kabila ale ka tɔn ye k'a fɔ olu ye tɛgɛkɔni sini min kɛ Modeste Bayati Lukebo la k'a fɔ ko a bolo bɔra a ka caw la ko waati yɛrɛ ma fɔ o bolobɔ la ko y'u ka dusumakasaya ye ko k'a sababu kɛ k'a y'a ka cɛbɔya a y'o sɛbɛn na don u ka ɲɛmaya ɲini dɔ la u ka sena kɔnɔna na ko k'a sɔrɔ ko Joseph Kabila o kanubaatɔ ye n'o ye FCC ye k'olu ye tɛgɛkɔni sin maa wɛrɛ la u ye waati de di u ka cɛdenw ma minnu bɛ sena kɔnɔ maa min n'i bɛ taa Joseph Kabila ale ka tɔn fan fɛ i na to i ka wasadenya la sena kɔnɔ n'i ma sɔn o ma yɛrɛ fɛnɛ i bɛ wasadenya bila k'a sababu kɛ sena sariyaw b'a fɔ République démocratique du Congo ko n'i t'i jɛn n'i ka fanga ɲini tɔn ka laɲini ye i bɛ walan sɛmɛ. Jamana ɲɛma Faransi jamana o tɔgɔ la Emmanuel Macron a ye bisimilali kɛ famadagayɔrɔ la Élysée Faransi jamana o tɔgɔ la a bɛ Ghana jamana a bɛ o ɲɛma kofɔ n'o ye Nana Akufo-Addo ye
ni ɲɔgɔnna jɛrɛ in sen fɛ u ni ka dɔn k'a fɔ tunkarange maa 400 bɔɲango u n'olu de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ minnu welela ka na heure 2 bɔɲango k'u kana ɲininkaliw kɛ ni maa ninnu na u bɛ u jaabi ni ɲininkali ninnu sen fɛ sa fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ ɲininkali caman o de kɛra tunkarange ninnu fɛ wa jaabiw olu fɛnɛ dira Macron ani Ghana jamana ɲɛma Akufo Addo fɛ. Ghana yɛrɛ jamana ɲɛma fɛ ale ko farafinna a dakan b'a yɛrɛ de bolo koyi k'a k'i cɛsiri a bɛ se ka bɔ fantanya jugu den tanuw bɛ se ka kalan kungo jugu fɛn min ye Sahara kungo o bɛ se ka lakana cogo min na mɔgɔw kana taa sa ji kan bilen tungalataw olu sira fɛ o n'a ɲɔgɔnna caman ɲɛtaa ka se ka walakata farafinna bondakun na k'o kɔni gulomɛ farafin jamanaw de la. Emmanuel Macron ale ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ ko farafinna funɛngɛnnu dɛ ko ɲɛsin kan ka kɛ olu yɛrɛ de ma k'olu dɛmɛ bɔn yɛrɛ la bɛ se ka kɛ olu ye cogo min na. Nin bɛ dansigi bi la Seydou la min labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ k'a lase balimakɛ Seydou Sila Maraka fanba fɛ Morikɛ Tarawele k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala ma ka jɔnya jɔn na ntɛnɛndon an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan laada ka kuraya ka kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma ni nin nisɔndiya kelen ye an ka baara don a kɛli t'an tɔɔrɔ n'aw b'a fɛ ka segin ka Maraka faama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ bɔlɔlɔ kunnafoni disira don www.malizoom.net Maraka faama ka journal Bambara a ka kunnafoni jatara a ka laselibaw aw n'a bɛɛ lajɛlen ye mun tora ne o ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn ka dugawu kɛ Ala ka sababu ɲuman kan ye ka kisi ni tanga kan ye ka jamana ka kolo suma a k'an bɛn ni Ala sɔnna ma. Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.